what do you want to get and done? What do you so do ya? Na say ya do so se la ma de do ya la. Apo e ko say ya o le tele malugala ma ayama ya say ya o le ka o tamba. No ta na ya mo la do tamba say ya le ko ba. O say ya kele a ko jala lolo. O say ya kele o le ka dirisa ko la do so ya ba ya. No ta ma ka na ka ni do so ka sa. Ayo ko say ya na tiaba tu ko mi ka mo la noro. O say ya kele ni ki ka mo ka bo mo ni no. Kwa ni yo ma ke ma ka ko no mo sa ka ni. Ya be ko ko be do so ke be la se no go be la ka nya wa le do se ko doro o do ya be ko simon be simon zero anya ma ya korole ka do so mo fa bi ya bulo wa korole ka wula ji ne ama wa korole ka do so so wo ka ga apo so mala kuna te kina le kana ro be fami bulo ikya le le ni ka wo tanta ibeta di musoma ibada fa na ba makia pe ka dem so furu na do so kela wuro tandi la to ngoni folande ma kaida kale mana furu ba folomo aida kina le kini furu sigi ba ni nasoro ni furu bi se ka sima wal ma na ti furu sigi ko ai furu sigi ke yo ba do so de chama mba bulo na jera aseki furu mi ma wal ba aseki ira mi na mi se furu na ma dia ira aseki furu kona de Mara que está con ni migili do so bara ro yoro ti ka be do so ni tiri so ma ko so na sini ne se o so ila kona teli bulo ni wo ko ida so kuma to ko fe ko ibeta ni do so kene o ta bangora so di saka so te ko do so kene ka bodi ma ngone mara ki to boy ako ka se do so ala ira ke re bra se ngoni wo ki no ka ro wala ko no ga ye ninja ule na daura na le ye yo ya yo ka ye mo mai wa do sama yin bile wo yo ka ya ko ya la Kata na do zolu la ko mala lo we kana mo do no fa so mo da so ka mo na do zolu yin ko mala lo we kana mo do no fa na mo no mo bi ka ko ko wa do ke ni ke ta ko na mo da bra bela mo do mo dina nyo mo do we do be no Moya kuna de kale be moya bulo kale ku moya bulo kale de moya bulo kale ku moya bulo ibra kale la mudo ka jalo nya na fa ke una se mando como briga por bulo kala wala como na ka como ma ne wala uta na pero bulo ya mo ngale nya ba la we Sabri la du da ina mala. Ne ga ya ga dile muri tigine wa du. Sabri la du da ina mala. Ne ma wi tigine wala malo smala. Wala yoni do ni ma. Sama mo ko do. Mo ya kuna de. Amana na mona ga tla gi ale daga do do gi be ma de ma ye sama ma du lo kana de ya ma mo ga ya mo wa de lo ma wa ni sama ma ma ja lo ma ya le gi po dai ma la ja lo na ni mo gi ni bra ni mo ga na nya ba la we du no Mala ndre la buli kan ba ka yo. Jale ba ni la. Ayo ma fa ko libe ama mari. Ima ya nyela ji baba ji. Ne ba ji ni na fa. Ana maru sale mo no. Ne ba ji ni na fa. Ya ne ba ji ni la. Jela ji ko mo ni. Never in a ball. I never did it.
bola ni mala ala mama du yo le a fune ni ya bi yo le la ma lo le mereka ya dia la fa ana le bola ni bila boleh kan ni ba ya boleh ya mo dia la be de ya be ala nya boleh ada bukan modal itu kalau jangan penjelasan itu bismillah lola na daga beli won so ni mande kuma ba fa ka amadu ba ko sure do donc ka ke do di ini ga jama siribe mba mbale mari daw kari no mal ko ta kande tu fata boya la asi kokoma imana menye makala da ko doka jasura jatika ni wazo ndauda ukari kafra do so won fodde na bala kafra kara moida ko kana do so bafu to ma ga zigale ni
ala mini gardiga do juya ro to mare bo ke ala treka jamana to mare do akara mo ka gardiga ro no jimla mo sangare ani donso ijera ka jamana ntagama ani somo ijera ka jamana ntagama nai tegale ndara ka da baranero na mala no ita tegana ro ya afra no mala kana tegana ro jamana donso na somaro na lalentola ko lajina tigina we maka nala ko maru sangare ntanya ro o be ka se ko ke donso soma jina tigi we ma commerçant kan ba be ka se ko ke kaida ko donso ya kele ne ko ni jamana ne ye kele ni o nala ko tama be ale dauda ma analo hamine ma kirinya lo kurwari donso ika kinya lo kurwari soma ika kinya la jina tigi na we maka aina kanun lo akara mo kema ni saya na kanun fara afra na lekirinya lo kanun kele ke bagal mo o te dore ni kanun mari do so ni so mani jina tigi ni we mate kala kanun maka awo to ma sira de ale dauda na urate kisi luma anala ngoni amai do so bai fo do so ani ngoni fo kana mi mako te wori do anali sababu ori kana nya laika kifo kaka dozo ya koromansira akari ngoni folo ka dozo de na baba fala luma na jiji na kera kunchema bomosi sago wole ko imana dugu bi dozo basoro bo bi ko dozo dezo donc ala la yinari nala ma dese toma kardiga lelia nala miba nala ma dese ala mana dozo ma min ka kardiga ri akara kinya la obeka kelengele ala sakwai bunya dozo de na babunya anseli ya sababuri nile dauda siriberi chawle na daudari be kwa mako wasolo ngoni ma bolo na ma ngoni nusunya ma singa akamo ke sala ma ngoni ntasununguna de adona kransole la o kransole lo lama mira la karamo ka fa kole nyalo anala krande inale pola ayra do ke na karamo ke ka o joni o fa sangare ni mor sangare dengari o dawi be karamo ke ni ka sawu be afala siraka ay be felen do kari bay karamo ke ko ni fa wole ay be fa mor sangare ay be do kari ko ay be karamo kari ya baka ay be na be jaga hakilna ngele ni nyoma kana nya laika anyama dozo de na ba donc na ngo ngabe be fa la bonala suba so amata be to ma me dozo be be so romi o dozo badari dan na ko ina ka ga to wala salla dagbe marhaba doba na ibasa como no falou que segere o que se tá de futebol com ele no manda que isso vai ele na cai o que se tá de jogo é caso mas não se ele fez a bola será de qu'est-ce la cafolo ndare adu chef la mais pour le premier qui m'aura demandé ça tout là mais pour le premier l'homme la bien voilà ça tout là là de tata yoro de kaniko de duomi ka kala o kan we mar sangal kaniko ala ka kinala aine ka kanu kunu aka kun nana nana damaya folla mama kema yemo mama diba kala bagatula mo kala nduran sogomi afadiya nana ni ga furtu la mais ne te désolé ne faye yimi yele ndo tuli kaniko ala baraka la fana bono fula mabbo malla ko ibena na ni mi kan ne ba kan na mi ko ba te du yaji a bela ni nono biyan kono le nga dozo ya asiriya yi no te dozo ya asiriya te fe man gbe ka dozo ya bo fana dozo che gbeni mo go be ka
Dorothea ni man bɛɛ e y'a mugu le bi bɛɛ i kala ne bɛ wulila ka bɔ Mali la k'o bɛna foli di ne ma n b'o foli waliɲuman dɔn ka yɔrɔ Sidibe fo a bɛ denmisɛnninw kalala donsoya la a b'o kalala mun na yɔrɔ Sidibe bɛ sigi radio so la ka min fɔ an b'o kumaw lagali la n'o tɛ n k'a ye kungo kɔnɔ o ma kɛ ne bɛ yɔrɔ min na nin sogo min b'a fɔ ko n bɛ siran n'a ɲɛ ɛɛ n'o kɛra sama ye ne ma mun jara n'o tɛ dagbɛ wa mun wa n tɛ bonya fila k'i la an t'u wolobaga dugawu barika ɲuman ne man da donsoya kɛ waso ye donsoya tɛ waso fɛn ye ka ninnu tɔn kɛrɛfɛ mun cɛla min bɛ yan a ka ca kelen filɛ dɔw wulila ka taga o ma kɛ ne wolodenw ye ne tɛ kalo kɛ ne wolodenw bɛ sogo faga ko ba ni minɛ ni nana siɲɛ fila ka na ne sɔrɔ n bɛ jɛgɛ don min na a b'a fɔ ko e ya sogo ko yɛrɛ bɛ cogo min a bɛ na ne sogo ye min sigila nin ne bɛ la sogo buru de kan ma taa waso yɛrɛ waso kɛ i b'i yɛrɛ kun denmisɛnninw y'a tolon diya i yɛrɛ ye n'i ka denmisɛnninw tolon diya i yɛrɛ kɛ e ta bɛ diya e b'a fɔ den ma na n'a ma bolo wuli don k'a bɛ goya n k'an ko dɛ ne yɛrɛ bɛ yan gɔnɔfɔla ye nin jɔngɔ kɛ a premier don ale ko sɔn o n ko n pɛrɛla k'a fɔ Mamadi nin di Kuyatɛ ma o a y'a di o ma o tɛ o kɛ nan ye n tun pɛrɛla fɔli kama Kuyatɛ ale taamana ka na fɔ ne ɲɛna ale sɔrɔla ka na ne ko mɛ kuma cogo dɔ la bi bɛɛ n bɛna don dɔw ma mɛ n t'a fɛ ka don dɔ la ni n jɔra fana bɛ na o ye yafa min ne dɔw yɔrɔ na to b'a la dagbɛ kunkolo donso den n'a ban ayiwa an ma donsoba nakan mɛn Umaru Kuyatɛ ayiwa donsoba nakan filɛ nin ye ayiwa ko donso ma don yan ka bɔ Mali kɔnɔ ka don yan n'ale m'a faamu ɛɛ fo n'ale m'a ladon yan ayiwa komi o nana ka na jɔ k'ale fo ka nin kɛ naji ka nin min yan ni janjo cɛ ni janjo falenna min na ka bɛ fɔ ale b'a wolola donso yan k'o ka nin kɛ dolan fana Wasolo Dawuda kɔrɔfɔ tɛ nin kama bɛrɛ tɛ ni ntura kama cɛ dɛ ka na ni ngɔni ye ka na ale fo a ko le diyala ale ye kosɛbɛ ale ye donso le ye o sɔrɔlen a fa in n'a mɔkɛ i la sira fɛ ka la donso kɔrɔma i la sira kan ayi karamɔgɔkɛ o na ngɔni lɔ a ma a ka sogo lɔ Maru ma o lɔ an bɛ angere mama tama fɛ ɔ ne fana nalen ngɔni yirala ale la yɔrɔ ale fana kan ka fɛn min yira e la o nin donso kɛmɛna b'a ni yirala ngɔni fana la murifa o bolo murifa t'o bolo ɲininkali t'o ma bilen o se donsoya la o tɛ se donsoya la ɲininkali t'o rɔ o y'a fɔ komi ni faɲan sera kɔda la ji t'a bannen ko ka nin minɛ ka bila i la ngɔni nɔ k'i dansɔgɔ k'i la ngɔni fɔ ka k'a i bolo fila ngɔni kɔnɔ ale pɛrɛnnen tɛrɛ i la sini ngɔni kama o de kosɔn a yi walen tɛrɛ i yala la a n'a la kalanden i garijɛgɛ le nin o tɛ sira kɔrɔman fɛ o barika bila cogo ye kɔnɔ ne tɛ o bila ɲɛ ye kɔnɔ ne tɛ Jinɛ Mamadi nin n'an ɲɛma fakoli ka donsoya organiser Abidjan yan i bɛna k'a fɛ k'a kɛ kana tɛmɛ a kan ni Mamadi sen yela rɔ tuma dɔw la i kan ka dɛsɛ yɔrɔ caman i bɛ se yen ni Mamadi yela rɔ tuma dɔw la i kan ka da yɔrɔ caman i bɛ tɛmɛ yen na a tɔgɔ Mamadi Dunbuya de an ka nin ko daminɛ ɲɔgɔn fɛ k'a laban ɲɔgɔn fɛ Maru ka ko ko kɛ a tɛrɛ o bɛɛ rɔ Abidjan kɛrɛfɛ dugu ta Abidjan ta a nin bɛɛ rɔ donc